o sira nin maɲi ka bɔ yan ka taa fo sari yɛrɛ yɔrɔ la vraiment sira t'a la a b'an ka bolifɛnw tiɲɛ kelen sira dégradelen don ɲamɛ ji la ni san yɛrɛ nana sira nin bɛ tigɛ hali o don dɔw nana an y'a fɔ a ye sira maɲi kunun o ye bɔgɔ kɛ ka na hali minisiriw bɛɛ nana yan o ye nin yɔrɔ in nin ye a dilanlen ɲumanba de ye nin kɔni a solution min ye fo ponse dingɛ ka bɔ sira in ka dilan ka ɲɛ sinon bɔgɔton in t'a ɲɛnabɔ bɔgɔton na kunun san nana a bɛɛ taara e m'a ye ni o ma dilan bɔn an fana baara tɛ an bolo bilen mobili jɔyɔrɔ tɛ yen moto jɔyɔrɔ tɛ yen an kɔni degelen don ni o sera ka dilan a bɛ diya an ye. Ka bɔ Banabu la ka se Terminus la sira kɔni a cɛlen don mɔgɔ tɛ se ka boli mototigi ninnu an wotorotigi ninnu a bolitɔ an n'u ka ɲɔgɔn déranger kosɛbɛ quoi. An bɛ moto boli i tɔɔrɔlen don i bɛ ka moto yɛrɛ boli i tɔɔrɔlen don et puis encore bon ni yɛrɛ siraban kasara yɛrɛ ka ca nin na parce que dɔ b'a fɔ k'a bɛ dɔ dévier k'a bɛ taa fan dɔ fɛ i bɛ tila ka taa don dɔ la bon c'est pas bon donc vraiment n'an kun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka sira dilan o de vraiment o de kun ka di ne yɛrɛ. An ka sira bori yɛrɛ bilama yɛrɛ vraiment a tiɲɛnenba de don ni solution min bɛ se ka sira nabɛn vraiment o ka d'an ye hamina foyi t'an na sira nin dilanlen kɔ bi bi in na yirimajɔ ka cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ ko vraiment sira tiɲɛnen don an yɛrɛ bɛ ka déviation bɔ an ka mobiliw bɛ ka tiɲɛ moto yɛrɛ bɛ ka tiɲɛ vraiment sira kɔni bilama kɔni n'a dilanna vraiment an bɛɛ ka nisɔndiya de ye. I bɛ ka planti i bɛ ka kɛra président ye tiɲɛna i bɛ ka kɛra président a diyara bɛɛ ye hali sotarama baarakɛla hali sofarikɛ a diyara ye mais an ka sira de man ɲi i m'a faamu i b'a bɛɛ kalama bon komi an président an bɛ taa